tena nimisa mali kunnafoni ale borolo sira o sugandili la ka sababu yake sanga na ka wati ame kunnafoni jeli ni nyini ni ngana di awma ka to aw sigiro la amolo donya ka fo ko biye septembre kalo kile 10 ani kile sa ba flani muga ani nani ambe aw bela jelen fo ya fo aw sigiro la aw bismillah kunnafoni ale keneka kuna fundamela bi anga ministre sumbe no ni ale nyashine be dine kunyo uluma ko ka da bela jelen kulo kan ka fo ko femi ye domba kalo ye ni ale ko ni na septembre kalo kile saba temene ale maye anga jamana fanshi o konnala o de hukum konnala sa femi ye domba kalo ye ale damnena ala musa temene septembre kalo kile duru anga jamana fantan nani bela jele o konnala ni o ye maludu kalo ye o de siratikela sa maludu bangeli ko ni wina nyana maya tenendo septembre kalo klita ani woro samba flani muga ani nani feminye a denkundi sa obina ke kari septembre kalo kile muga ani fla anga jamana fantan nani bela jelen konnala Mouvement ambiko ni ale nyema ye Fatmata Batuli Nyangi ale konna ka dusukun jeya aye jibondo kura ninka o koni joka o di feminye pelengana ale be segu mara ola o seskom mimbe no ni oyuka dokotoroso ka jibondo kura koni di uluma ka sababu yake ni dokotoroso kontu magobe jibondo ka sababu yake ni dokotoroso kontu magobe jibondo na ambe wakati mina ina fo sisano abara imbela jelen koni kolomo karla feminye Dauda Kamara ale nyana ni oye Fatmata Batuli Nyanka kuma laseba oye katagase dugu marabako ulu chamama unonson jara kosobe jibondo ale sorolila ka loroniya ka fo ko nte Fatmata Batuli Nyanka jibondo folo dili anga jamana o konala abe ka seko na adama yira bela jelenke wala sa chogate mamun bulo ka seka ji koni mini jinyuma ne ka odi uluma oni anyona chama Idrissa Alay Sangare antunyale ka kunafunia nika ofo anga bololo sira ale kanana ka fo atun jasura utukalo klita ani nani temenina samba flani muga ani nani feminye Idrissa Alay Sangare yere koni wasade nkoro koni otundo feminye maire fenaye o kundo affaires étrangères o la 3e vice président fenedo faranyonga jakulumbe ni ale wele ko capital la pulaku Idrissa Alay Sangare ajasura wakati minasa akoni kibara foi o madon aka bolma fentu maye fota se aka bulla nega jurusra o ma ulu bela jelen kontu datugulendo ambora kuna funiyo kanka fo ko feminye Idrissa Alay Sangare ale koni nyuma nana aka dembaya o konnala anana wakati minasa o de te septembre kalo kile konoton samba flani muga ani nani wula fenege kaya tan shegin wakati akon nana aga dembaya o konnala feminye kunu ye utarani aye labtani sola wala sa kasega furakali nika oke ala ambe wakati mina ina fosisa no match mambe ka ire nyininga mamunu kera ni chebay ale jasoli o sababu ye o kon maseka don ni wakati na ka hakli jigin ka fo ko franyonga jekulumbe no ni albe wele ko capital pulaku ni ale nyamaye abusoe kabi wakati minasa honorable Idrissa Alay Sangare ni ale koni tununa na ale jesura jesubaga olu fe ay deme koni tandi nga nyeshi akadembaya ale ma ka klatuni ka femiyu ka 3e congrès ni ka obo adogo koromi na le kumbulu no ka septembre kalo kile 10 anani makono kata se akile 10 ani duruma aya bla septembre kalo kile muga ani konoton natoina kata se septembre kalo kile bisabama Imam Banjugu Traoré ni ale ye wajurikela demisenye awulela tenen sufela ula brigade d'investigation judiciaire ma ulu fe ka sababu ke damaga semen koni odona ajugala aye wajulu do koni nika oke wajulu mi ni aye anga fintigila ka musulamaw nika kromatigel taka ulu segere foka taga se au conseil islamique ma ulu fenema septembre kalo klita samba flani muga ani nani Imam Banjugu Traoré ale tumbe kiritigila ma ulu nyama ngena sa cybercriminalité maw ulu koni ye yamaria di ko ka ablakata kasubumba o konnala meni atara kunu wula fela kasubo yere ola ka hakli jin ka fo ko Imam Banjugu Traoré akontun dilaka kiri ni kiriso kelen fene koni o fe marsi kalo o temenina menu uyala bla kalo goro kaso o kofe
An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ sanji kɔni ale bɛ ka na kosɛbɛ an ka jamana o kɔnɔna la ka sababuya kɛ an bɛ samiya kɔni o la an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ sɛnɛkɛlaw kɔni olu jɔrɔlen don kosɛbɛ ka sababuya kɛ baloko gɛlɛya kɔni ko bɛ sɔn ka na ɲinan san o kɔnɔna la ka fara lakanabaliya o kan sanji kɔni ale kɛra sababu ye ka maa caman ni ka olu kɔni bɔ u sigiyɔrɔ o la denbaya ba 52 de bɛ yen nɔ minnu ni olu bɔra u sigiyɔrɔ la samiya kɔnɔna in o la Baɲangara Duanzan San Dire ale ni Gawo o maa caman kɔni bɔra u sigiyɔrɔ o la foro hectare 2000 o bɔɲɔngo de bɛ yen nɔ ni o bɛɛ lajɛlen kɔni sanji ye a balofɛn bɛɛ lajɛlen kɔni ni ka olu tiɲɛ Bankasi ni a lamini ka taga se Baɲangara o ma septembre kalo tile 8 san 2024 ni kunnafoniya in kɔni dira Mamadu Kamara ale fɛ ni ale ye direction sociale o ɲɛmaa ye. Maamara fɛntigi lakodɔnbali dɔw kɔni bɛ yen nɔ o dɔw de kɔni ye marifa kɔni ni ka o ci camion bolila dɔ kɔni ale la min n'a tun bɛ dugutaga sen o fɛ n'a tun bɛ ka bɔ Ndelimanikaw olu fɛ yen nɔ a kɛra tɛnɛn tɛmɛnen ni dugukɔfɔlen ni an sɔngo ni ɲɔgɔn cɛ sa kilomɛtiri 50 o bɔɲɔngo de don seere olu y'a jira k'a fɔ ko bolimafɛn bolila kɔni marifa cira la yɔrɔ min na a tanyana o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na. Maa minnu bɛ yen nɔ ni ji kɔni walankatara ka don olu ka usubijɛnyakaw olu fɛ yen nɔ ka taa se Selenkenyi Gunderape ale ni Nɛma ma sibiri tɛmɛnen septembre kalo tile 7 san 2024 fɛn min ye balofɛn tɔni 9 ye ka taga se Sange Sule o ma ani Dɛbɛ o kɔni tilala ni maa ninnu olu ni ɲɔgɔn cɛ ni balofɛn ninnu kɔni bɔra an ka jamana marabagaw olu yɔrɔ la an'u ka bolodi ɲɔgɔn ma UNICEF ale fɛ ni balofɛn ninnu kɔni tilala maa caman olu ɲɛna ka taga se maa dɔw kɔni bɔra an ka faba kɔnɔna la yan nɔ n'o ye Bamakɔ ye ani Kayi ni Bafulabe a baara bɛɛ lajɛlen kɛra olu kɔni ɲɛna k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko dɔgɔkun tɛmɛnen fɛnɛ na fɛn min ye gunfa ye ale ni Sajoya ni dugu kɔfɔlen bɛ Maɲina o lamini na ka taa se Madalaya ma ale fɛnɛ bɛ Tomora lamini o la ni Usubi Janya o dugulamaw fɛnɛ ka du caman kɔni olu binna ka tila tuguni u ka tiɲɛw fɛnɛ caman kɔni taara. Union des Madrasaw ka bureau régional min bɛ Gawokaw ka dugu o kɔnɔna la u kɔni ye ɲɛmaa kura ni ka o sɔrɔ septembre kalo tile 9 san 2024 o ɲɛmaa kura ye Mohamed Alhaji ye a kɔni mɛna sigi golo kan ni ka san 3 kɔni ka o de kɛ ani maa 20 de bɛna jɛ ni ka ni baara in kɔni ka ale kɛ ɲɔgɔn fɛ a sigilen wagati min na sa a y'a jira k'a fɔ k'a bɛna seko n'a damayira bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka baara taabolo ni ka olu falen. An bɛ taa dolanci ale bunakun o kan Malawikaw ka délégation min kɔnɔna na an ka jamana o kɔnɔna la ni o ni Burkina Faso kɔni tun kan ka dolanci ni ka o kɛ an ka jamana o kɔnɔna la dolanci min ni a bɛ tali kɛ Kana Maraku 2025 tako filanan o kɔni kan k'a jira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko Malawikaw ka bololafɛn caman kɔni o tununa min bɛ tali kɛ u ka passeport ani tablette ka taga se musaka dɔ kɔni ma o tununa hôtel Ex-Sheraton na ale ni stade 26 mars kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ka da bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko saki in kɔni ale yera kunu sɔgɔmada taximani min kɔni ni a tora ale ka mobili kɔnɔna la a taara ni bololafɛn ninnu ye 26 mars ale kɔnɔna la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko passeport 27 de tun bɛ a kɔnɔna la ka taga se ordinateur fitinin dɔ ma ka taga se tablette ale ni min bɛ tali kɛ dolari wari 3,000 n'o bɛ se wari $1,000,000 o bɔɲɔgɔn ma taximani in kɔni ale ye hakilina ɲuman ni k'a sɔrɔ ka taa di 26 mars o kɔnɔna la fɛn min ye Malawikaw ka délégation ye u ye foli kɛ ka ɲɛsin taximani ale ma k'a ni ce a ka ŋaniya ɲumanya o la. An ka dolancilaw ni o ye an ka samatasɛgɛw ye olu kɔni ye kelen ni kanangolon kɔni ni ka o kɛ Eswatini na ale jamana o la ala ni Yves Bissouma ale ka celu kelen min kɔni n'ale ye o don u kunna nin kani yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ san 2025 bɔli min ni ale kɔni bɛ sen na. An bɛ taa kɔkan kibaru la yanni an ka kunnafoniya ni ka o datugu an bɛ taa Guinée Conakrykaw olu fɛ yen nɔ sanjiba de kɔnɔna na olu ka jamana o kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnen sa u fana bɛ samiya o la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ sanji min kɔni ni a kɛra sababu ye ni ka tiɲɛniba kɔni don u ka dugu kunna dugu min n'ale wele ko Côtière de Conakry fo ka taga se Sigiri o ma sanji in kɔni kɛra sababu ye ni ka maa dɔw kɔni k'ulu bɔnɛ u ni na ka tila ka denbaya caman de kɔni kɛ so tɛ olu bolo.
an bɛ taa Nigeria fana kaw ka jamana o kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya sa u ka dugu min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Maiduguri kaw fana sanji ba nana olu fana fɛ yen nɔ sanji min yɛrɛ kɔni ni o kɛra sababu ye k'u ka baraji kɔni ka o dayɛlɛ o kana fana sababu ye ka ji kɔni ni ka o walankata kabi tɛnɛndon denbaya bayiri ka caman de bɛ yen nɔ minnu kɔni bɔra u sigiyɔrɔ o la ka taga dogoyɔrɔ ɲini u yɛrɛ la sani ni wagati kofɔlen ye ale ka tɛmɛ. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw aw kulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni dama mali bi ni ka da kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kulo kan aw kana ɲinɛ k'an ka video aimer ni ka a partager aw minnu bɛ groupe WhatsApp olu sanfɛ aw kan ka kunnafoniyaw ni ka a cari ka tila tuguni ni ka aimer ay commentaire baden ni ka o bila an ka kunnafoniya ale kɔrɔ aw minnu mago bɛ aw ka foli ka to ka kɛ an ka kunnafoniya o la ay commentaire ni ka olu bila comme ça an bɛ se ka foli ni ka o kɛ an ka flash ale labana aw kan bɛn donna nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.